Balima anya kuma très urgent et très bonne nouvelle. Balima ko donso groupe chama de farla ɲɔgɔn kan. Donso groupe chama doninkɛlaw ani filɛlikɛla chama de farla ɲɔgɔn kan ka sɔnni kɛ AES tɔgɔ la. Ko AES président ka sankɔrɔta ani Assimi Goïta ni les 5 généraux ko le sankɔrɔta cogo min na ko sɔnni de kɛra. Mala an bɛ tila k'o yira u la. Nouvelle mun karina bɛɛ bi. Et Adama tɔgɔ dɔ fana bɔra dɛ. An ɲɛ tɛ na nin fana filɛli ka ko Adama nin de bɔra bi ko Mali ni Maroc ka match la. Ko Mali ni Maroc ka match la. Ko ni Mali ye bido première mi-temps na. Ko Mali bɛ gagner. Ko ni Mali ma bido ko nga dun dɛ. Ko wa ko ni mɔgɔ bɔra ka kuma jugu f'ale ma dɔrɔn ko ayiwa ko ni mi kɔlɔsi ki ale ba sumalen gosi kun depuis ka soda la. Ça veut dire qu'à mago bena sale yɛrɛ ma Bina Jara ka kɛlɛ ko la parce que Bina Jara kɛlɛ no kan sɛgɛn dɛ. Donc Maliens an ye ni information de sɔrɔ bi jeudi 25 décembre 2025. Maliens aw ni an ka jana Adama Simbo la mɛ fɔlɔ. Maa si ma deli ka bɔ ka kuma Mali balontan ko kan ni Maliens n'aw ma bɔ k'aw da kɔ a tigi la. Ne bɔtɔ filɛ nin ye ka min kɛ ne Simbo Adama Jara ka bɔ Badugu Jeliba. N kɛtɔ filɛ ka kuma min fɔ nin cɛ o cɛ walima muso o muso bɔra k'a fɔ k'i bɛ ne dala minɛ walima k'a fɔ k'i bɛ ne lagosi. N k'ale n'an kalifɛnw na n bɛ ŋɔni bila u ka da la n bɛ ko da i kan hali sitanɛ Ala t'o da sitanɛ kan. Sini Mali ni Maroc bɛna jouer. N ka lajɛliw y'a yira n na k'a fɔ ni Ala y'a kɛ ko Mali sera ka bi kelen don premier mi-temps na Mali bɛ Maroc ci wa Mali bɛ taa fo demi-finale la fura foyi t'o la. Nka ni Mali ma se ka bi don premier mi-temps kɔnɔna na n bɛ segin a kan. Ne Simbo Adama Jara do ka bɔ Badugu Jeliba. Cɛ o cɛ walima muso o muso k'e bɔra k'a fɔ k'e bɛ ne dala minɛ nin video in na walima k'a fɔ k'e bɛ lagosi lase ne ma aw ka da n bɛ ŋɔni bila a la ne tilala. Ayiwa tiɲɛ na nin bɛ se k'an dɛmɛ dɛ Assimi Goïta i ye dɛmɛbaga sɔrɔ sisan dɛ nin bɛ se ka ŋɔni bila mɔgɔw ka da la. N'a sera ka ŋɔni bila Bina Jara ka da la o bɛ diya ne ye dɛ dɔnniya ye tiɲɛ de ye. Cɛ filɛ ka kuma min fɔ dɔnnikɛla dɔw bɛ se ka kɛ dɛ tiɲɛ don dɛ. Dɔnnikɛla dɔw bɛ se ka kɛ dɛ. Ne tɛ maa si la gosi k'i ye dɔnnikɛla ye. Mɔgɔw b'a kɛ a bɛ ne la ka dɔnnikɛla la gosi kosɛbɛ. Fo ni mun kɛni n'a bɔra mun ko k'ale bɛ gulɔ min komi ale ma gulɔ min an bɔra an y'a f'ale na bonya kɔnɔna na. Dɔnniya ye tiɲɛ di. C'est vrai. Komi ale bɛ se ka ŋɔni bila mɔgɔw ka da la. Tero kɛlen bɛ k'an ka dugu fan bɛɛ minɛ cɛ. Yarɔ Mali mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na sugu la. Assimi Goïta n y'a f'i ɲɛna k'i ka don dɔnnikɛlaw fana kan. Assimi n y'a f'i ɲɛna i tɛ ka mɔgɔ lamɛn. N'i ye nin bila i kɛrɛfɛ nin bɛ ŋɔni bila mɔgɔ caman ka da la dɛ. Donc an ye nin information de sɔrɔ. N ka mɛna na don a la an bɛna décortiquer kɛ sisan. Donc yarɔ a bɛɛ lajɛlen ni kuma mɛn. Komi ale ko a bɛna kuma nin ko in de kan. Donc on verra. Ko Mali ni Maroc ka match bɛ yen an bɛ dugawu kɛ Ala ka match in kɔ kɛ hɛrɛ ye. O dɔrɔn de don ko fɔ Maliens ɲɛna. Ne kɛ n ta la gosi a ka kuma kɛra tiɲɛ a ma kɛ tiɲɛ ne tɛna kuma jugu f'a ma. C'est dɔnniya fana dɔnniya ma nɔgɔn kuma dɔ la mais dɔnniya ye tiɲɛ de ye. Ne mɔna dugu min na ko kita dɔnnikɛla dugu de. Ne bɛ dɔnniya dɔn fɛn mun don. Mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka dɔnnikɛlaw la gosi k'u nɛni a y'a dabila dɛ. Voilà n bɛ dan o dɔrɔn ma. Ni mun ye kuma fɔ ni tiɲɛ t'a la a bɛ se k'a fɔ cogo dɔ la mais a kana kɛ ka nɛniw kɛ quoi a kan'o kɛ quoi. Donc o yɔrɔ de kun don. Maliens an bɛna don vidéo fasi filanan min na sa o de ka di n'a bɛɛ. Ko sarakaw de bɛ ka bɔ. Ko ka fɛrɛ sugu bɛɛ kɛ mɔgɔ bɛ Assimi Goïta contre la. An balima donso dɔw bɔra ka sɔnni kɛ ka Assimi ka fanga ko k'a sinsin ko ka barika don Assimi Goïta ka fanga la. O vidéo b'an bolo an bɛ n'o vidéo kala aw n'an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw n'an ka jan ka donso na fɛn. Amina,
C'est une bonne chose. Il y a d'autres chamandou, il y a kuma chaman fo. Ne ka bonya be mali donigala be ka ne te machi doya donia e tieni. Mais ne be munya fo peut-être que ne be na worom fo bela jeli ngana. Ne be na kuma kelen doron de fo. Bela jeli ko la mais c'est très important. Yaro bebe ka bo saraka su bebe ka bo ashimi goita yi les 5 généraux saraka su bebe ka bo yi. Ne jamara mara tienka. An karamɔgɔ idara de la ka kuma nin fɔ ni ye jamana mara kɛ tiɲɛ kan bilahi foyi t'i sɔrɔ kana taa mori fɛ kana taa soma fɛ kana foyi kɛ wallahi n'i ye baara kɛ tiɲɛ kan ala b'i sankɔrɔta ni maa b'a ko k'a bɛ bila ko ala b'o malo mais e bɛ ka baara kɛ e bɛ ka segin ka taa kɔfɛ de tɔw bɛ ka taa ɲɛfɛ e bɛ ka segin ka taa kɔfɛ e yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka mun de bɛ ka to ne bɛ ka segin ka taa kɔfɛ Assimi Goïta fleni hal ni maga almami ka Assimi Goïta maga almami ta ka Qur'an ta ka Assimi Goïta do a temene parce que ay janfa de ke abe ka seko kede abe maliko la de munu be ka Assimi deme wallahi abe ka ke mali koso nkome doningala nne ma de parce que u chaman bolo ko Assimi Goïta ko ni o deme ko mali benya Assimi deme le nungui tu sais basa be yele basa ni basa bla ko la be yele mais ne turu da dora bo ka biya ko la Assimi sire lo a terminer ici de la hali jamate ka bo Assimi no fe bi fo ni wardi mo goma na Assimi wardi malle shi ma bi malle shi te bo fo ni kungo Assimi hali wulu kumbe bo ni ko Assimi Goïta to fo hali basa kumbe ni sonja mais bi bet kerala aya sura si nyogon janfa mo go mununa jera ka ko ke awere ba do anga tabiya ula hali bolisona hali bamana folo bamana bila te janfanti fe hali bolisona na janfa ka boli tatui ala ti janfanti fe hali boli munu no be son ni janfa dum ni janfa ko ke boli la tenya voilà la vérité anga folo tabiaw yani sulame yakana billahi janfanti an kun to fɛ an ka kabila si la nan fɔlɔ mɔgɔ kumana janfanti a b'a gɛn ka taga kɛnɛma de a tɛ sɔn a ka gɛrɛ la bon Assimi ye janfanti de wallahi ani mɔgɔ jɛra a bɛɛ janfa mɔgɔ Assimi dɛmɛ ka fanga la billahi ala a y'a bɛɛ janfa ani jɔn de bɛ bi fɔlɔ minnu kun b'a nɛni kunu bi a n'olu de ka di an ka imam fɛngɛ mo de kuma fɔ n ka foli bɛ Munu bora ka soni ke nga foli bawo yi vraiment meni image la aw ni image la je doron mbe fe aw ni image la je doron toute l'Afrique regarde le Mali aujourd'hui. Dans une certaine mesure, le destin de l'Afrique se joue au Mali aujourd'hui. Et c'est pourquoi... Abela Djeleaye, ni jama min bora Assimi no fe. Amadi Gabo Modibo Keita no fe. Amadi Gabo Mali présidence no fe. Ala ye opportunité mi di Assimi ma. Wallahi Amadi Sunjata Keita ma. Amadi Mali Massa Sima Sigi. Amadi Sunjata ma. Amadi Sumanguru ma. Amadi Mali Massa Sima. Ala ye arjana dade yele Assimi Goïta ye ay arjana datugu ka tigi fili jahanama kono Assimi Goïta de kumena tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ farafina président bɛɛ kan mɛ bi a kɛra fadenw na Sina Samara ye jɛnɛya musoko janfa nkalontigɛ
ka sharia bon clan no e Mali constitution ayere ka kla ko soso mande folo ni e janfa ki kumbe mene ki fakani tien do be ngalundu ayanga mo ko ba ngilinga janfanti ala ta fe billahi tallahi ala ti janfanti fe akira ta fe machite janfanti fe nunu ye manangolu de nunu ye jenakela wudi nunu te foi la sunguru teke ni malama na ko dronko et puis mena kuma do kalanga je kula me voilà mena ni kala sambe ame je kan na me nyofe ka fo onyana antate ina fo ko asimi parce que be do ina ba fo sigu tungara reta asimi fe ade ate asimi ko la voilà aya ketu donc ka fo onyana an be fe kan yoro di kala au nanga janga ni yoro la je nyofe ka fo onyana asimi tati na fo asimi juga bene kono non moi je ne suis pas quelqu'un qui est comme ça. Il va y mettre ces commentaires là. Non, tu n'es pas d'accord, tu es contre ton pays. Comment on peut dénigrer son pays? C'est-à-dire, à Moro Doube ne bouladje, comment c'est que ton arabe c'est la bas façon la jogo jume. N'est-ce pas monter façon faire. Donc les Morom t'assimi te façon faire. Tu sais, ça est où nous ça n'a Moro nous même miri ka faut connaître assimi fait quitter Mali fait, quitter Mali ndé. Hali où nous ça nous. Ne alache. Hali où te réfléchiter. Ay hali ka du kono. I dembe ti fe obi bale ko litega edea ebe denda wolu jeli do bile ati fe est-ce que oba bale ke denda I dembe tseka ki sa ko fana oba ira ke dentu ya I dendo bi fe ka tembe doka oba ira ke dente to ya donc aya ka kuniri kuma nunu aya bo mo dala quoi nous on a compris hein aka petit jeune no aya be famia ka simi le ma ko ke Mali de ba simi ma wolu Mali to ko Mali awa simi ta ka Mali tui mais kali alala asimi foi te faraka popularité ka aya la jadi asimi be kuma e ba bugo fali sara buci bana bet kera kuma kana bi o ay fe ka aya be ça dit que M5 ne nana kana bara be ke ka di asimi goitama to fe be M5 da be dama aya wulu de kle mogo langolo mogo fu aw ni alache ayesi ka somela kata jonguna mu ye France wole kata jonguna nunta ça dit je jamfanti re de dani billahi taala asimi ko tako kabe jamala bokunu billahi ko ka mogo wole stade la mogo kele mogo putere mabo a photo fleni stade photo fleni ay stade la je jamani mbora kata asimi asimi wole ke Mamadou Konaté ay reka stade la je mogo mbora am mogo ni be fleni stade ko fela to la je nyate place vidéo la stade la bo ande kera la kum voilà la réalité aujourd'hui donc o de kundon an be fa kan de rawla donc an ga jangan name Jamfa bi adam madim barka bali abi barka banki ke mafui imana ile sanfe chukuti ni dona ni jamfa ka bana barka ti ka fui hali ka woni ni barka bwala peu ay jamfa ka tui lukma do fo nya fo ma fo ka be horon gai filibi ga kuma la horon ti jamfa ke fi merci horon ti jamfa ke hanno kere ka horon kanyo we horon bulungai horon mu mashite ke jamfa ti merci imam saki kunsi ma kuna chugudi ibe kuma mi faita sabati ila yu chamante ya la yu bele jirinchi hali sebe kila ka fonya foma foka be horonka anga dube marshen kan chugudi anga dugu be tagani ni chugudi tugu munun be ni ala ya ce jugwa irana kabin kun ala ka ci din da no bala an ku an kan ye soro kasro ala kun mun an ku barake amitan odi kama an banka banan ni yoro dola ban naga koro de kwa wala kuma dola ku misan fi an jigina mugo kundalin bana mugo baka kuma sai ka tigana barka kumbanga ko langa ko barka baka jigi e baka beke nyini ni dabali ko mo ya firgi tabule note na kare nyini mi e di yere nyini na kare dabali mi yere de dabali do yere na parce que yim mu ke majalai ala boko de kololo bere pembere kuna no yi jamfai o mandalai keren yala mamu be ku situ yi ni edu kamara bayi ka jamfa kana suma kuma be fle ala ka barka do imam Koitala kuma be fle ni atete mani ngaw shintane iblisi modeu asimi Koitano le kadibi mo nyana mate c'est fini tonde kundo malien fe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warci no wala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger
abene ka corps promo urgent dro 10 euro bena ya reta ko fa baga banque information bedu aw so mo be malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro tanu to gombe 40 ka na warchu ba so orange man la sur place warchu go frato drome klesa warchu go flana sabana bada 1 euro 99 c'est 2 euro keme fla dro o de kundo akambe ciao ciao